Vraiment, yani n ka don n ka jamukan na, n bɛna diɲɛ international news de di aw ma très rapidement. Et entre militaires, être militaire, c'est le métier le plus noble. C'est-à-dire, mɔgɔninfin ka tenue don i kana ka jamana kunnabɔ, ka kɛlɛ kɛ i fa jamana ye, k'i nin di i fa jamana ma. C'est-à-dire, e k'i biri walasa kɛ, e k'i biri k'i bugu walasa dɔ ka se k'a ku fiyeku. C'est-à-dire, baara tɛ diɲɛ kɔnɔ qui est plus noble, danbe baara tɛ diɲɛ kɔnɔ, hɔrɔnya baara tɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ sɔrɔsiya kan. Mali sɔrɔsiw bɛ baara min na, Burkina sɔrɔsiw bɛ baara min na, Niger sɔrɔsiw bɛ baara min na, danbe baara tɛ diɲɛ kɔnɔ, noblesse tɛ yen ka tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ a kan. Vraiment, nin yɔrɔ in na, je veux dire force et encourager nos braves soldats, parce que olu de bɛ kɛnɛ kan, olu de bɛ saya la, olu de bɛ kungo fantan batan ka taa k'u musow to, ka taa k'u denw to, ka taa k'u faw to, ka taa k'u baw to, ka taa k'u ɲinɛ dingɛw ko bɛ to. Ji t'u bolo tuma dɔw la yɔrɔ dɔw la, minɔgɔ b'u minɛ yɔrɔ dɔw la, koli yɔrɔ t'u bolo yɔrɔ dɔw la. U bɛ wula kɔnɔ, u ni kungo sogow bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni kungo jinɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni kungo wɔkulɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ. U b'o bɛɛ kun k'o bɛɛ muɲu walasa an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min na. Vraiment, être militaire, c'est le métier le plus noble. Vraiment, force aux femmes. An ka foli bɛ famaw ye, foli min ni dan t'a la, foli min ni dan t'a la. Ne ni n terikɛ dɔ kumana bi, n terikɛ militaire dɔ, a ye kanto ne ma ko Dante, ko je ne regrette rien, je ne regrette rien, il ne regrette rien, pas moins de choix. C'est-à-dire, ale ye décision min ta k'a ka jamana supporter, regret foyi t'a la o la. Ale bɛ si k'o kɛ, ale bɛ kelen k'o kɛ. Vraiment, nin yɔrɔ in na, n bɛ famaw fo de. N t'a dɔn n bɛna aw fo ka se dan min na. N'a fɔra k'an ka jamana kɔnɔ, an ka jamana bɛɛ kun minɛna anw na. Bi, an bɛ kuma la ɛri min na, an ka jamana 99 %, o y'anw ta ye. An b'a fɔ ko alhamdulilah rabbil alamina. Famaw, aw folen don yan. A bɛ ka mun kɛ jamana in ye, wallahi, Ala de b'aw sara. N b'a dɔn nin ɛri in na, aw bɛ kungo kɔnɔ, aw bɛ k'an lamɛn nin ɛri in na. Aw caman bɛ Dante lamɛn. Vraiment, k'a dɔn k'a fɔ ko je tiens, je vous tiens à mon cœur, je vous tiens à mon cœur. An ka fama minnu fatura, Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya. Vraiment, an b'u, an b'an ka famaw musow fo, minnu bɛ, minnu kɛra, minnu cɛw sara, u ka foli bi yan. Minnu cɛw bɛ balolen, u ka foli bi yan, parce que n'i y'a mɛn kamalenkɔrɔ, musobakɔrɔ de b'i kɔnɔ, i bolo so kɔnɔ dɛ. K'a fɔ n'i y'a mɛn kamalenkɔrɔ, musobakɔrɔ de b'i bolo so kɔnɔ dɛ. E, bamananw ko ni muso kɛra wara ye du kɔnɔ, ko walahi, a bɛ jakumaden de wolo ɲɛw. Wala ni muso yɛrɛ kɛ wara ye du kɔnɔ, ayi, kana ɲininkali kɛ dɛ, a den bɛ kɛ jakuma de ye, o tɛ kɔrɔbɔ. Donc ne bala lamɛnbagaw, an ka famaw bɛ fo, an ka famaw bɛ fo. Je salue tout le corps militaire du Mali, que ça soit et mɔgɔ mɔgɔ bɛ tenue don Mali kɔnɔ, ka daminɛ polisiw la fo sanfɛ, ka daminɛ eaux et forêts la fo sanfɛ. Donc aw bɛɛ folen don. Nous sommes de cœur avec vous. Vraiment, les soldats maliens sont les meilleurs soldats du monde, les soldats burkinabés sont les meilleurs soldats du monde, les soldats de Niger sont les meilleurs soldats du monde. Donc yɔrɔ in na, an bolo olu foli la, n bɛna adamadenw hakili lajigin. An ka président ye discours dɔ kɛ a mɛnna. N bɛ mɔgɔw hakili lajigin an ka président ka fɔta la, parce que mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko an bɛ ka baga mɔgɔw ma, parce que Algérie kɛlen bɛ ka taa an tɔgɔ tiɲɛ. N tulo b'a la Faransi chaîne kan ko y a des crises politiques entre l'Algérie et le Mali. C'est à dire, c'est yɛrɛ la, alimami nana ka na an ka fan bɛɛ kɛ dɛgɛ ye, alimami nana ka fan bɛɛ kɛ masana ka sɔ ye. Alimami, il s'est amené sur la scène politique avec la force. I ye faamuya, an tulo bɛ Faransi la manamana ka fɔ la, bien vrai qu'on ne donne pas de crédit, mais an ka président ye nin kuma fɔ a mɛnna. Simo Dakantigi n'o de fɔ Asimi na, i kana masala, Mali den ɲuman bɛɛ b'i kɔ. Ayi, Sidibo, i kana yɛgɛyɛgɛ, Mali den ɲuman bɛɛ b'i kɔ. Que cela soit très clair, Mali den ɲuman bɛɛ b'i kɔ, Mali halala bɛɛ b'i kɔ. Voilà, n ka cɛ, ni ye mɔgɔ kɔni talen sɛ sulu kɔnɔ k'i bɛ taga misiden ɲini, o ye nafigiya de ye dɛ. Sinon, bɛɛ b'a dɔn misiden sɔrɔ yɔrɔ tɛ sɛ sulu kɔnɔna ye. Asimi, i ye baara min kɛ jamana ye, an tɛ ɲinɛ i kɔ fo ka diɲɛ wuli. Baara tɔ bɛ yen wa, an b'a kɛ fɛnɛ. N ka cɛ, mɔgɔ bɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la, mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la. An ka duwawu b'i ye Simo. Jamana nafoloba min bɛ yen, an bɛ s'a bɛɛ ma. Mais yala an ka taga yɔrɔ jan fɔlɔ, a ye n to yen, an ka président bila ka kumaw ye. A ye mun fɔ anw ɲɛna, an minnu b'a lamɛn a mɛnna? A ye kangari da Maliyɛnw ye don min na u tagara, u ko ko u bɛ k'a fɔ k'an bɛ baga mɔgɔw ma. Asimi y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko Mali tɛ baga mɔgɔ ma, Mali tɛ se mɔgɔ ma. A ye mun fɔ, a y'a lamɛn, parce que c'est très très important, parce que la réputation, elle est pédagogique. Mɔgɔ de b'a fɔ k'an bɛ an bɛ ka mɔgɔ kɛlɛ. An taga mɔgɔ si kɛlɛ, an tɛ mɔgɔ si jɔ la. Mais fɛɛrɛ dɔ bɛ n'an ma ba kɔnɔ, an tɛ k'an yɛrɛ ye, an ka jamana tɛ k'an ta ye, an tɛ se an ka jamanadenw sago kɛ, an tɛ se an yɛrɛ sago. O fɛɛrɛ bɛ daminɛ fɔlɔ, o daminɛ sɔrɔsiya, kɛnɛya yɛrɛ, lakana taabolo yɛrɛ fɔlɔ fɔlɔ la, n'o ye sécurité. Parce que n'i y'a jateminɛ, jɛɲɔgɔnyaw bɛ yen, mais bɛɛ n'i ka laɲini don. A bɛ se ka kɛ e ka laɲini, o ne ka laɲini tɛ kelen. Bon, ni ne y'a dɔn k'a fɔ ne ka laɲini tɛ ka sabati e fan fɛ, an bɛ jɛɲɔgɔnya la. A ni ma se ka tiɲɛ f'i ɲɛna, o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ, o y'i yɛrɛ nɔ ye. Ni sisan siranna, ni dusu ka kaba kaba ka dɛsɛ k'o tiɲɛ fɔ, fɔlɔtɔ tɛna se k'o tiɲɛ fɔ. N'a e de bilala, e de kan k'o tiɲɛ fɔ, e k'o tiɲɛ fɔ. O de kɔnɔna la, an y'a se k'an ka baara taabolo yɛrɛ yɛlɛma. O yɛlɛma nana ni gɛlɛya caman ye, mais a kun tɛ t'o gɛlɛya kɔ, parce que an b'a kɔrɔ dɔn. A ka tiɲɛ i bolo, i b'o den kun mɔgɔ ka na k'a b'i dɛmɛ. A ka tiɲɛ, mɔgɔ k'i jalaki, e b'a dɔn e kelen nɔ tɛ, i tɛ se k'o ɲɛfɔ. A kun ka kan an yɛrɛ kan an ka wara kunkolo minɛ. O de kɔnɔna la, an ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ. N'i y'a jɛ, nin y'a san kelen ye, opération min bɛ sen na, u b'a fɔ ma opération offensive, ka jugu ɲini fɔlɔ. Mɔgɔ min t'u ka sigiyɔrɔ la, u bɛna sɔrɔdasiw kɛlɛ, u bɛna population kɛlɛ. Mais sisan, opération sigira sisan, n'a fɔ opération kɛlɛ tɛ, nin y'o san kelen. O de o kɛra dɔrɔn, u ka ɲini de, ka ɲini fan bɛɛ, ka ɲini fan bɛɛ, ka ɲini fan bɛɛ. Mais o fana tɛ se ka taa n'i ma jama ta, o tɛ se ka taa n'i ma mɔgɔw labɛn, o tɛ se ka taa n'i ma minɛnw san. Bon, i b'o bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɛ, o ma nɔgɔ dɛ. I bɛ nin bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɛ. I bɛ ka kɛlɛ kɛ, i bɛ minɛn san, i bɛ ka kɛlɛ kɛ, i bɛ mɔgɔ labɛn, i bɛ ka kɛlɛ kɛ, i bɛ mɔgɔ recruter. Mɔgɔ ka recrutement dɔrɔn, k'a tigi labɛn a ka kɛ sɔrɔdasi, a ka sɔrɔdasiya ɲɛdɔn. A ye kɛriw bila, a ye kɛriw bila, a ye kɛriw bila. Surkati mɔgɔ, a ye kɛriw bila. O na n'i jija, jamana kana mɔgɔw kana dɛsɛ. O fɛɛrɛ kuraw sigira sen kan, u y'o san kelen, o sen na. Ala barika la, a bɛ ka nɔgɔ. Mais a laban ye mun ye? A laban ye ka na ni jamana ka segin ka na o yɔrɔ ninnu na, parce que i b'a sɔrɔ ekɔliso tɛ yen, kɛnɛyaso tɛ yen, kiiriso bɛɛ datugulen don, yɔrɔ bɛɛ datugulen don. Donc n'olu o kɛlɛw mana kɛ sisan, o yɔrɔ mana jɛya, mɔgɔ dɔ de fana bɛna san minnu bɛna o yɔrɔ lakana, n'o ye polisiw ni gendarmew ni gardiw ni. Donc aw yɛrɛ président kumakan mɛn. A ye nin fɔ, a mɛnna dɔɔni, mais a y'a yira k'a fɔ kɛlɛ tɛ an ni mɔgɔ si cɛ, an bɛ k'an ka baara de kɛ. Donc n'i yɛrɛ kɛ batɛmɛ sira ye, mɔgɔw bɛ na ka yɛlɛ i kan. Donc n'i ye an ka jamana ni Alizeri ka nin bɔn kun kan, bɔn sen kan, dɔwɛrɛ tɛ. Mali tun ye batɛmɛ sira de ye, Mali tun ye batɛmɛ sira de ye. Alizeri tun tɛ Mali bonya, a kun ka sira tɛ Mali la. Bɛn kisɛ kelen, c'est à dire a tun bɛ fɛn fɛn y'a ja, a b'a kan ka jamana kɔnɔna la. Alizeri y'a yira tubabuw yɛrɛ la ko Mali y'ale ta de. Donc o geren kura bɔ, o de filɛ filɛ ko dugutigi kɔrɔ tɛ dugu dugutigi kura ka dugu ɲɛlen fɛ, i ye faamu. Donc Alizeri ye dugutigi kɔrɔ de ye, a tun bɛ nɛgɛ Mali kɔnɔna la. Mun y'a diya, a b'a kɛ. Hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile, mɔgɔ tɛ se ka foyi f'a ye, parce que aw kana ɲina. N'i y'an ka nord lajɛ, e nord yɔrɔ ninnu, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Alizeri commerce yɔrɔ la, u bɛ dɛmɛba don o yɔrɔ kan. Donc u bolo k'u bɛ se ka jamana ta en otage. Donc cela ne peut pas se passer. Donc an ka jamana tɛ ba tɛmɛ sira ye tuguni. Donc o yɔrɔ in na, ɲɛ bɛ Faransi la, u kɛlen bɛ k'u nafigi da don an ka jamana ko la. U kɛlen bɛ f'u ka Mamudu Diko kɛ star ye, u bɛ k'u da maga la, u bɛ fanaya sugu bɛɛ la. Bɛɛ, hali TV5 yɛrɛ k'a fɔ ko Alizeri jo t'a la. Oui, hali Charles Daniel n'a ka Charles Daniel bɛɛ, Charles Daniel n'a ka hypocrite denya bɛɛ, Charles Daniel yɛrɛ y'i kanto ko Algérie a tort. A bɛ tɛmɛ o kan. Même Charles Daniel est d'accord que l'Algérie a tort. Donc ne kulo bɛ mɔgɔw la, u bɛ ka essayer k'u bɛ bɔ ka alimami défend. Ne b'aw faamuya, parce que aw kɛlen bɛ k'aw nin di alimami ma. Je vous comprends. Mɔgɔ si ma se alimami ma. Alimami de y'a yɛrɛ ka problème ye. Ale de bɛ wuli ka mankan wuli a yɛrɛ da la, ale de bɛ wuli k'a yɛrɛ datugulan to a kɔnɔ. Mɔgɔ si ma se alimami ma. Mɔgɔw yɛrɛ k'u ɲinɛna alimami kɔ. Alimami ye jamana sariya de violer. C'est très simple que cela. A kɛlen ka jamana sariya violer, a bɔra ka taga vidéo kɛ. A ye vidéo min kɛ, a ma tiɲɛ fɔ. N'aw ko ko Ala, n'aw ko k'a kira, aw b'a dɔn ko alimami ma tiɲɛ fɔ, a ye nkalon de tigɛ. A y'i kanto mɔgɔw ko ko cɛkɔrɔba cɛkɔrɔba tɛ nin na, a ye nkalon de tigɛ. Il a menti au peuple malien et au monde, aux yeux du monde. A ko k'a taara misiri dayɛlɛ de la, misiri dayɛlɛna a mɛnna. Wa alimami bɛ jamana kɔnɔ il y a 7 jours. Source garantie, source garantie. Malien minnu sigilen bɛ Algérie, n'u kumana, olu ko ko alimami bɛ Algérie dugu kɔnɔ, nin y'a tile 7 de ye. A bɛ tɛmɛ o kan, a bɛ dugu kɔnɔ tile 7. Kun jumɛn de la a taara dugu kɔnɔ? A mɛnna, a taara dugu kɔnɔ 3 jours en avance, 3 jours en avance, yanni ani président yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye. O y'a sɔrɔ mɔgɔ si t'a kalama k'a bɛ dugu kɔnɔ. A ye sabali dɛ, n ka cɛ suru karitiw, n ka cɛ aradariw de bɛ ne bolo wo kɔnɔ fo diɲɛ fan bɛɛ. N ka aradariw de n wele fo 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 Alizeri ko nin ye alimami tile 7 de ye Alizeri jamana kɔnɔna la. Donc olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ani k'a ni terroriste de bɛ ɲɔgɔn k'a a taara olu de kama. O de ye tiɲɛ, c'est la réalité. Ne ka kuma tɛ. Aïcha Daniel a n'a ka mɔgɔlankolon bɛɛ, il a pu analyser ici avec honnêteté. A y'a lamɛn. Indiqué pour les recevoir, sans peut-être prévenir Bamako, du moins avant de venir ici, un membre de gouvernement nous a dit, nous n'étions pas informés que Alger allait les recevoir. Et donc ça n'a pas du tout plu à Bamako. Mais alors quel est le Oui, c'est rôle une sorte, c'est effectivement en termes Donc et puis Mahmoud Dicko y'i kanto ko gouvernement tun b'a kalama, ko gouvernement invitera. C'est faux, c'est faux, c'est faux. Hali Charles Daniel n'a ka manamana mɔgɔya bɛɛ, a n'a ka nkalontigɛ bɛɛ, a y'i kanto ko gouvernement, ale yɛrɛ ka source y'a fɔ a ɲɛna ko Algérie n'a pas informé l'État malien. E ni yɛrɛ hɛrɛ ka bɔ ka nin nkalon sugu tigɛ jamana ye. I ɲɔgɔn so, i ɲɔgɔn cɛkɔrɔba, i bɛ kuran dɔn, i bɛ ala, i bɛ ala yɛrɛ ko ko nkalontigɛ ye haramu ye mumini ma. Donc ninnu de ye réalitéw ye. Ni bana lamɛnbagaw, an ka jamana tɛ se ka kɛ batɛmɛ sira ye tuguni. Nin ye tiɲɛw de ye. N'a y'an ka analyse di, a bɛ k'aw kɔnɔ k'an ye pro Asimi ye. An tɛ pro Asimi dɔrɔn ye dɛ, an ye pro Asimi, pro Mali de ye. N'a cɛ, ne ma kɛ pro Asimi, n bɛ kɛ pro Mali ye cogo jumɛn? N ka cɛ, mɔgɔ min ta ye mɔgɔ min bɛ ka jamana mara, n'i ma k'o ka pro ye, i bɛ kɛ, e bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo jumɛn? A bɛ gɛlɛya dɛ. E ka don ka du kɔnɔ, i tɛ dutigi fɛ, mɛ du kɔnɔna ka di ye, o fila bɛ se ka bɛn? I bɛ fɛɛrɛ de kɛ yɔrɔ min na i ni dutigi bɛ se ka bɛn. Donc n'i ko i bɛ jamana fɛ, jamanatigi, jamana ɲɛmɔgɔ kanu ye diyagoya de ye, mɛ ka bɔ ka fili yɔrɔw fɔ a ye ni bonya ni karama ye, o ye diyagoya de ye, o ye diyagoya de ye. Donc vous voyez, l'État malien n'était pas informé, n'a pas été informé même par les médias européens. Donc vous voyez, alimami bɛ ka bɔ ka a bɛ ka mun fɔ mɔgɔ ye? Maninkaw ko k'a bɛ ka wuya fɔ, a bɛ ka wuya fɔ, a ka kuma bɛɛ wuya. Misiri ma dayɛlɛ, misiri dayɛlɛ kun tɛ. A ko k'a sera tuma min na Algérie, a bɛ Algérie, nin y'a tile 7 de ye. I y'a faamuya? Nin y'a tile 7 de, a bɛ Algérie dugu kɔnɔ. Source garantie. I y'a faamu? A ko ko gouvernement ko k'olu ma sɔn ka na, c'est faux. Le gouvernement n'était pas n'a pas été invité. Donc voilà, voilà. Procédure, c'est un impair parce que c'est fait de telle manière, même s'ils ont insisté que Mahmoud Dicko était là d'abord en tant que religieux et non pas en tant que représentant d'un courant politique. Néanmoins, il eût peut-être été plus efficace de prévenir le pouvoir central du Mali. Et quel est Pour le ce que nous savons de l'affaire. C'est bien quel le rôle Voilà. du Maroc? Ali, même les Français disent que et ou Algérie ko ko Mahmoud Dicko kun bɛ yen pour l'affaire religieuse. I y'a faamu? Mais Mahmoud Dicko yɛrɛ ko ko ale invitera cogo min na, ko ko État malien fana invitera ten cogo la, ce qui est faux. U y'u kanto ko u kun kan ka Mali jamana, k'u kun ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u avertissez. Vous voyez? Donc ni mɔgɔ min ko k'an bɛ ka front dayɛlɛ ani Algérie cɛ, mais vraiment, c'est d'être vraiment, de ne pas avoir la faculté nécessaire de jugement. C'est de ne pas avoir la faculté nécessaire de jugement. C'est d'avoir peur de la souveraineté. Et ce qui ne va pas venir en cadeau, il faut te battre pour les avoir. Donc, nous est là, il bɛna dɔn k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ, il a la capacité de dirigeance. A tɛ baga mɔgɔ ma. A y'o de fɔ ko n tɛ baga mɔgɔ si ma. An tɛ se mɔgɔ si ma. O bɛ fɛ ka na baga an ma de, k'an ka jamana ta k'a d'u ma, o de tɛna se ka kɛ, o de banna. Vous avez vu, même les Français disent que l'Algérie a tort. Ils ont manqué notre pays c'est-à-dire au zéro dénominateur. Hali muso tɛ nin k'a sinamuso la, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Maroc dans tout ça? Ben, le Maroc, il y a une querelle, il y a un bras de fer pour l'hégémonie sur l'immense Sahel. Bon, sur le Sahel, les frontières algériennes ouvrent immensément, 1000 km avec le Niger, 1000 avec la Libye, 1300 avec le Mali. Même si la plus longue frontière de l'Algérie, elle est partagée avec le Maroc. Le Maroc est plus atlantique et penche moins vers le Sahel. Néanmoins, comme il y a un problème d'immigration qui vient du Sahel et comme le Maroc a une véritable politique africaine, il n'y a qu'à voir le Donc ça, c'était entre parenthèses pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si ma baga cɛkɔrɔba ma, que cela soit très clair. Donc ni nin réalité ye ka bɔ k'o yira aw la, a k'o faron a ka nkalon bɔnɛ da nin yɔrɔ in na. Yanni n ka don n ka diɲɛ international news la, je vais plus de partage parce que diɲɛ break news baw bɛ n bolo k'a ta ka da aw ma. Mais yanni an ka se o yɔrɔ ma fɔlɔ, Prytanée militaire de Kati, cérémonie traditionnelle de remise des attributs. Et la cérémonie traditionnelle de remise des attributs et la présentation du drapeau aux élèves de la septième année du Prytanée militaire de Kati a eu lieu le vendredi 22 décembre. Donc vendredi don, u ye trophée di an ka Mali Prytanée ma. Donc oh, vraiment, minnu bɛ septième année la, o kɛra vendredi don tɛmɛlen. Ça, c'est des choses vraiment à célébrer parce que ninnu de ye jamana futur cadre militaire ye, n'Ala sɔnna ma. Donc an ka duwawu b'u bɛɛ lajɛlen ye. An b'o la ɛri min na, fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ de kun min na ni kɔlɔlɔ in b'anw ka jamana da la. Pourquoi les gens ne veulent pas nous laisser en paix? C'est basé sur des choses très très concrètes. A ye cœur bila. Il faut laisser les cœurs, s'il vous plaît. C'est très très important. Ni n'anw ka jamana lajɛ, notre pays a des immenses richesses stratégiques, des immenses richesses stratégiques. Nafolo de b'an ka jamana kɔnɔ fo merde. N ye faamuya fo merde. Anw ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn la tan, nin bɛɛ an ka jamana hɛrɛw de ye tan, nin bɛɛ an ka jamana nafolow de ye. I ye faamu? Bassin de Taoudeni, bassin de, Tam, eh, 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 de Tamneza, région de Kidal, région de Gao, bassin de Gao, garden de Gao, bassin de Lounemeden, i ye faamu? Et puis i bɛ bɔ yen, i bɛna Nara yɔrɔ la, i ye faamu? Bamakɔ, hali Bamakɔ sanu bɛ yen, i ye faamu? Moribala, Kalana, Sirina, Yatela, Sajola, Tabakɔrɔ, nin bɛɛ ye nafolo de ye. Nafolo de bɛ jamana fan bɛɛ. Jamana fan bɛɛ de sigilen bɛ pétrole ni sanu kan. Hali n'i y'a ta k'a lafili, a tɛ ban. Vous voyez, Mali fan bɛɛ, jamana fan bɛɛ ye hɛrɛ ye. Aw ɲɛ bɛ noir la yɔrɔ o yɔrɔ, nin bɛɛ ye pétrole de ye. Aw ɲɛ bɛ jaune na yɔrɔ o yɔrɔ, nin bɛɛ ye sanu de ye. I ye faamu? Donc u b'an ka jamana nɔfɛ nin la. Yatela sanu bɛ yen, Sajola sanu bɛ yen, Tabakɔrɔ sanu bɛ yen, Lulo sanu bɛ yen, i ye faamu? Kalama sanu bɛ yen, Siyama sanu bɛ yen, Moribala sanu bɛ yen. An ka bassin Rive de Nara ba, pétrole bɛ yen, bassin de Taoudeni pétrole bɛ yen, i ye faamu? Bassin de Tamnesa pétrole bɛ yen. N ka cɛ, jamana bɛɛ ye nafolo. Gao pétrole bɛ yen, a bɛ f'o ma ko gardien de Gao. Donc u b'an ka jamana kɔni de la ko an kana an yɛrɛ sɔrɔ, an ka jamana kana kɛ fɛn ye. An b'an ka nafolo bɔ sisan, ninnu bɛɛ bɛna suturu bi anw ye, ni Ala sɔnna ma. An ka jamana est basée sur la richesse, les principales ressources du Mali, i ye faamu? Wari de bɛ jamana in kɔnɔ, nafolo de bɛ jamana in kɔnɔ jusqu'à la mer. Donc Algérie bɛ kɛlɛ la o de nɔfɛ, u tɛ fɛ an ka lafiya. Donc olu ka, c'est à dire olu ka laɲini laban, o y'a ye anw ka lafiya de. Donc ko sugu sugu bɛ kɛ walasa anw datugulan ka cu an kɔnɔ, o de bɛ kɛ, mais a tɛ marcher. On a un bon président qui a la capacité ka an bɔ ni faden sagoya in na. An b'o la heure min na, an bɛ taga Dakar. Maximum de partage. L'opposant sénégalais est emprisonné, Ousmane Sonko, a déposé sa candidature à la présidentielle de février 2024. Donc a yɛrɛ k'a fɔ ko Ousmane Sonko a y'a ka candidature, a y'a da walasa a bɛ se ka kɛ candidat ye février nata la, walasa a ka don kalafili min nalen au Conseil constitutionnel. Malgré que son dossier soit incomplète, l'administration lui a refusé la délivrance de tous les documents nécessaires selon son parti, le PATEF. Président présidentiel au Sénégalais, Ousmane Sonko dépose sa candidature. Donc, a yɛrɛ k'a fɔ ko Ousmane Sonko a bɛ kɛ kalafili la, kalafili nata Sénégal kɔnɔna la. Vraiment, Ala ka fanga k'a ta ye, ni wɔlɔfɔw ni an farafinna, an bɛɛ ka hɛrɛ b'a la, Ala k'a kɛ. Donc là, je me profite maintenant k'an da don Maroc y'an invité min kɛ olu na. C'est très très important. Et Mali ni Guinée ni Niger. An ka ko sugu bɛ kɛ, c'est bon de diversifier an ka option commerciale, mais on doit faire tout pour vraiment que Maroc ka kan ka dernière option ye. Yani an ka fɔ k'an bɛ taga an ka port in dayɛlɛ, an ka lieu de commerce kɛ ni Maroc ye, ça doit être notre dernière option. Et je dis bien notre dernière option. C'est-à-dire ni solution tɛ yen, solution banna pe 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 pewu. An taara, an bɛ mun kɛ tuguni? An bɛ taa an komi, an bɛ taa jami. Donc là maintenant, on peut aller au Maroc. Je crois que on doit faire tout pour amener Mamadi Doumbia sur la table. Mamadi Doumbia kan ka na tabali kan diyagoya, a seko t'a la quoi. Il faut que Mamadi vienne sur la table parce que Guinée ka surun an na. Et puis en même temps, Togo ka surun an na. Voilà les deux points qu'on doit créer notre recherche là-bas. Donc, AES kan k'i focuser nin yɔrɔ fila de kan, ni dugu fila, diyagoya. Parce que choix t'an bolo, entre temps, yan'an yɛrɛ ka ji ladon an ka jamana kɔnɔna la. I y'a faamuya? Je crois qu'on doit le faire. On doit mettre toutes les différences à côté et être réalistique, d'après les Anglais. We have to be realistic. On doit fesser la réalité et réagir selon la réalité. An k'an jija, an kana fɔ k'an bɛ taga an yɛrɛ kɛ arabuw ka jɔn ye tuguni. Parce que an bɛ se ka fɔ k'a kuma, et c'est-à-dire théoriquement, on peut dire de beaux phrases, mais pratiquement, arabu tɛ se ka kɛ farafin fɛ. Nka cɛ, hali Makan ijikɛyɔrɔ la, arabu bɛ racisme kɛ farafin na, ijikɛyɔrɔ la. N'i miiri mun kɛra Bilali la, hali kira tile la, arabu ma kɛ farafin fɛ. Siya tɛ diɲɛ kɔnɔ, siya min tigɛlen don farafin na, siya min kɛlen bɛ ka farafin haramuya. Hali Maka ni Madina ijikɛyɔrɔ la, arabu bɛ racisme kɛ farafin na. Donc c'est très très important. N'i y'a sɔrɔ choix tɛ anw bolo, c'est à dire solution t'an bolo, an y'an fa fɔ k'an ba fɔ, ka gɔn kɛ ka gɔnfɔli ma kɛ, foyi tɛ gɔnko la an tɛ mun dɔn. Masa min ye Ala ye, an dɛsɛlenba, an dɛsɛlenba, an bɛ jalaji min. I ye faamuya? Parce que den min wolola to min kɔrɔ, kala mɔ nɛrɛ kɔrɔ, n ka cɛ, foyi tɛ kumuya la k'i bɛ ko t'o dɔn. Donc anw sɛgɛnna, anw ɲanina, nin y'anw 810 de ye, an bɛ sɛgɛn na. Donc an bɛ se ka dɔnni ta ka se ka fitiri dɔ kiri an yɛrɛ ye, parce que an y'an si bɛɛ kɛ kumu de la. Donc c'est très très important, gouvernement qui hakili t'o la. Je dis bien, Maroc doit être notre dernière option. Si on n'a plus d'options sur la table, là on peut considérer. Mais c'est très très important. An ka dɔn k'a fɔ an wolola kun mun na, an kɔrɔbayara kun mun na, foyi tɛ gɛlɛya la anw tɛ mun dɔn. Donc on peut tenir, on peut tenir pour mieux sauter. Donc Mamadi Doumbia doit faire tout pour venir sur la table. Ni Mamadi se ka na tabali kan, an bɛ Mamadi bɔ fanga de la diyagoya, n'a digira ka taa a yɛrɛ faga. Voilà, c'est ça la réalité. An bɛ bɔ mun kalama, n y'a mɛn Corée du Nord, olu y'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mamadi ka dugu kɔnɔ. Corée a quitté comment dirais-je, la Guinée. Ni dun ye Corée ni Guinée ka histoire lajɛ, c'est historique. Parce que Sékou Touré, c'était un révolutionnaire. Corée du Nord, North Korea, u ye investissement min kɛ la Guinée, c'est de la merde. Hein. U ye research center bila yen ka sɛnɛ développer la Guinée. I y'a faamu? Ka c'est-à-dire u ka ambassade ɲumanba k'a jɔ la Guinée. Ils étaient partants avec la Guinée. Mais u nana ye ko Doumbia tɛ, Doumbia n'est pas un révolutionnaire. Donc Kim Jong-un ye téléphone ci a ka ambassade ma ko kiriri, u ko ko allo, ko cɛ k'u ka taga bɔ yen. U ye lettre de bila ka taga, hali u ma t'u sara la. U ma t'u sara Mamadi Doumbia la dɛ. U ye lettre dɔrɔn de bila ka taga ambassade, u taara ka ambassade bɛɛ fililen to, Corée du Nord mɔgɔw. Wallahi billahi talahi. Ouais. Corée a laissé la Guinée en plein vol. Kim Jong-un ko Mamadi n'est pas un révolutionnaire. Ko lui, il est là-bas. Ou lui, Sékou Touré. Ou lui, Sékou Touré, la Guinée jɔra impérialisme kɛlɛ de kan. Donc, ah, il voit que Mamadi, il aime la France plus que la France. Il aime l'OTAN plus que l'OTAN. Donc, il dit que vraiment, allez, c'est Mamadi ka dugu kɔnɔ, il se sent pas à l'aise. Donc, a y'a ka ambassade bɛɛ ta ka bɛɛ labɔ la Guinée. N ka cɛ, hali u ma notification ɲɛnama di, u ye lettre dɔrɔn de bila ka taga. U ma, ça n'a pas été officialisé. Donc les Corées du Nord ont laissé la Guinée. Après toutes ces années, plus de 60 ans, Corée ni Guinée ka histoire, c'est historique. Corée du Nord bɛ balimaya la ni Laginɛ. Ils ont fait tout ce qu'ils pouvaient faire, mais u ye jamana bila à cause de Mamadi Doumbia. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne balamabagaw, an ka bɔ yen, an ka da don diɲɛ international news la. Break news bɛ diɲɛ kɔnɔ. Ne balamabagaw, Netanyahu, n'o ye Israël président ye, a tagara kɛnɛ kan, a taara a ka kɛlɛkɛdenw lajɛ. Netanyahu y'a ye, Netanyahu s'est rendu à Gaza hier. Donc a taara Gaza kunu. A taalen Gaza, a taara a ka kɛlɛkɛdenw lajɛ, a taara a ka kɛlɛkɛdenw lajɛ. Le président de Israël, a taara a ka kɛlɛkɛdenw lajɛ, a kuman'u fɛ, a y'i kanto u ma ko vraiment, ko nin kɛlɛ in, ko nin bɛ kɛ kɛlɛ jan de ye, ko kɛlɛ in tɛ ban ko fo Israël ka sebagaya sɔrɔ. Voilà ce que Netanyahu a dit à ses militaires: ko kɛlɛ in tɛ ban bi, a tɛ ban sini, ko ni kɛlɛ in bantɔ, aa, masa min Ala ye, ko ni kɛlɛ in bantɔ, ko fo ni Israël ye sebagaya sɔrɔ, ko ni sebagaya tɛ, ko ni kɛlɛ in k'a tɛ ban bi, a tɛ ban sini. Que cela soit très clair. Ni Netanyahu kumakan de. Ne bala lamɛnbagaw, Netanyahu a ma da o ma dɛ. A y'i kanto, a y'i kanto ko fagali min n'u olu y'o kɛ, comment dirais-je, Gazakaw la, le bilan, c'est plus de 20 674 morts. 20 674 morts, o mɔgɔ hakɛ de fagara fɔlɔ pour le moment. En même temps, Netanyahu ko ko ni kɛlɛ in, ko ala ma daminɛ fɔlɔ. I ye faamu, ko kɛlɛ in, ko ils sont au moment de réchauffement. Ils sont au moment de réchauffement, donc ils comptent de voir une très longue guerre. Donc n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko Gaza guerre in, ko nin y'a k'a dabila tuma sera, ala ma daminɛ fɔlɔ. Ce n'est que le début du commencement. Mais sa o ma sa, ala kala a y'a minɛ k'a fɔ. Continuer coûte que coûte jusqu'à une victoire totale. Nous ne nous arrêterons pas. Quiconque parle d'un arrêt, cela n'existe pas. Nous ne nous arrêterons pas. La guerre continuera jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin. Jusqu'à ce que nous les terminions. Rien de moins. En déplacement dans la bande de Gaza, où les frappes israéliennes continuent, Benjamin Netanyahou s'est montré inflexible. Devant ses soldats, le Premier ministre israélien a même durci le ton. Selon lui, la paix ne doit pas se faire à n'importe quel prix. Il dit vouloir la démilitarisation et la déradicalisation de Gaza. Nous devons faire en sorte que cela ne se reproduise jamais. Mais bien loin de cette image de chef des armées conquérant, Benjamin Netanyahou, c'est aussi cela. Un homme politique de plus en plus décrié sur son propre sol, comme ici, à la Knesset, le Parlement israélien, où il a été chahuté par les familles des otages enlevés par le Hamas il y a près de 3 mois. Elles lui reprochent de favoriser les objectifs militaires au lieu de s'intéresser à la libération de leurs proches. Sur le plan international aussi, Benjamin Netanyahou semble plus isolé. Face au nombre de victimes et à la situation humanitaire dramatique dans la bande de Gaza, le soutien au départ unanime de ses alliés a en effet laissé place à plus de réserves, à commencer par les États-Unis. Ami historique et soutien indéfectible de l'État hébreu, la première puissance mondiale n'a dernièrement pas hésité à afficher publiquement ses divergences avec le gouvernement conservateur de Benjamin Netanyahou. Par téléphone samedi dernier, le président américain l'a d'ailleurs de nouveau appelé à protéger les civils, sans toutefois demander de cesser le feu. Donc nin ye Netanyahu de ka jamana ye. A tagara Gaza dugu kan, a donna ni blindé de ye, a protégelen ba. A taara ka kɛlɛkɛlaw lajɛ. A kɛlen ka taa ka kɛlɛkɛlaw lajɛ, a ye kanto a ka gɛrɛkɛlaw ma ko il faut vous préparer pour une longue guerre. Voilà, il les a promis une guerre longue. Ko donc ko ni kɛlɛ in, ko ala ma daminɛ fɔlɔ. Donc entre temps, a ka jamana kɔnɔ, il est détesté par sa population, parce que Gazakaw kɛlen bɛ ka Israéliens ka soldat camanba de minɛ. Donc o soldat minnu minɛlen don, mɔgɔ minnu bɛ yen, n'olu musow bɛ, n'olu cɛw bɛ kaso la, n'u cɛw bɛ saya ni balo ni ɲɔgɔn cɛ, olu ko président ma k'a bɛ mun kɛ nin kɛlɛba in na? I ye faamu, k'a ka fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ, u ka mɔgɔ minnu bɛ kaso la, olu ka se ka bila. Donc n'olu bilala sisan, o b'olu arranger. Donc a ka jamanadenw t'a fɛ, o bɛɛ la a bɛ ka guerre kɛ. Il n'est pas aimé sur la scène internationale, o bɛɛ la ka mɔgɔw t'a fɛ. Mais d'après les analyses, a tɛ ka gagner guerre yɛrɛ la comme il le prétend. C'est-à-dire, la manière dont il est en train de faire comme si lui il est en train de gagner la guerre, ce n'est pas le cas en vrai terme. Donc oh, l'air est très très grave. Mais Netanyahu kɔni a y'a fɔ a ka mɔgɔw ɲɛna ko nin kɛlɛ in ko ala ma daminɛ fɔlɔ. A yiralen bɛ k'a fɔ bilan na, il y a eu 20 674 morts pour le moment. O ye bilan laban min sɔrɔla, an bɛ kuma la heure min na. Ani Joe Biden kumana, u ye kuma laban min kɛ téléphone na, Joe Biden ko k'a ka taga fagali fɛ, ko ala ma daminɛ fɔlɔ. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. An bɔra heure min na, a ye cœurw bila, a ka so in protéger. C'est très très important a ka cœur bila. N b'a dɔn a bɛ information na mɛn, mais n'an ma cœur bila, a b'a an ni robot de bɛ kɛlɛ la. C'est n bɛ kuma ka kuma o kuma a bɛ cœur de, c'est très très important. Ne bala lamɛnbagaw, nous sommes en guerre de communication, c'est très important. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ bɔ yen. Américains bɛ ka Gaza Israéliens pousser ka taa kɛlɛ la. Américains yɛrɛ datugulan bɛ ka cɔngɔ u kɔnɔ. An bɛ kuma la heure min na. An bɛ kuma la heure min na. US 4 bombardements en 24 heures contre des bases iraniennes. Contre des bases iraniennes. Iran réclame vengeance. An bɛ kuma la heure min na, masa min ye Ala ye, Américains ye bombardement naani 24 heures kɔnɔ. U ye bombardement naani de kɛ Iran ka cible la. Masa min ye Ala ye, a kelen bɛ baara ye, a kelen bɛ baara ye. An bɛ kuma la heure min na, ni Ala ma jɛngɛ, n'an ma farati, wallahi billahi lezi, guerre bɛ wuli Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ ka taa cogo min na, n'an continuera tan, il y aura la guerre entre les États-Unis et Iran, ça sera inévitable. Hali n t'a fɔ ko asafurulayi. Ah non, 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 c'est sérieux. C'est-à-dire, c'est l'un des cas le plus sérieux que je n'ai jamais vu dans ma vie. Voilà. Américains ni Israël bɛ ka taga cogo min na, ni formation ni formation ni ko in na, vraiment ça va être très catastrophique. Américains ni Iran bɛ ka taa cogo min na, ni foma sɔrɔ nin na, wallahi guerre bɛ wuli Amérique ni Iran cɛ. A bɛ se ka kɛ chaque n'importe quel jour. Parce que mun de la n bɛ k'o fɔ aw ɲɛna? Américains ye 24 heures de kɛ, tile kelen, u bɛ ka bombe jigin cogo min na, u bɛ k'a jigin ten, boum boum, u bɛ ka Iraniens gosi dugu in tɔgɔ Syrie. I ye faamu? U bɛ ka Iraniens ka cible ka base min bɛ yen, u bɛ k'u gosi fo Syrie. Donc a kɛra dégâts ye, a kɛra kasara ye. Iraniens ka patron ba dɔ, o kun ni patron président ka surun kosɛbɛ, a tɔgɔ ko Musa. Musa datugulan tunna kɔnɔ, Musa fatura. Donc Iraniens ko k'u b'u venger. A ma d'aw ma dɛ. Donc Iran déclare vengeance on other strike on Iran based military destined on Iraq. O ma d'aw ma dɛ. Américains tilala ka bombe wɛrɛ gosi tuguni, Iran ka base militaire min fɛnɛ bɛ Irak, u taara o fɛnɛ gosi. Donc les Américains ont attaqué les Iraniens en Syrie. I ye faamu? Ka tile kelen kɛ, 24 heures, u bɛ ka bombe gosi kun cogo min na, u bɛ ka gosi kun fo ka saya bɔ a la. O ma d'aw ma dɛ. U tila k'u munumunu tuguni ka Iraniens ka base militaire wɛrɛ bɛ Iran, Irak, k'o fɛnɛ gosi. Ouais, les États-Unis. Donc vraiment, l'Amérique veut vraiment faire la guerre. Pourquoi l'Amérique veut faire la guerre avec Iran? Parce que aussi minnu bɛ k'u tɔɔrɔ, n'olu kɛlen bɛ k'u datugulan cu kɔnɔ, n'olu kɛlen bɛ k'u datugulan yɔgɔyɔgɔw kɔnɔ, an bɛ kuma la heure min na, c'est à dire Américains t'a dɔn u bɛ t'u ja yɔrɔ min na, u bɛ taga yɔrɔ min na, c'est à dire u dɔnko bɛɛ tilalen d'u la, u ni Usu ka kɛlɛ la. Donc donc de ce fait, u b'a dɔn k'a fɔ ko o kɛlɛ in, o jubaju, o ye Iran de ye. I y'a faamu? Donc de ce fait, il faut que u ka Iran attaquer, u bɛ se ka Iran attaquer yɔrɔ min na. Mais Iran tɛ jamana ye mun b'a sigi ka mɔgɔ wɛrɛ lajɛ. Donc u kɛlen k'o kɛ, US, Amérique y'o de kɛ US la, Amérique y'o de kɛ Iran, Iran na, Irak jamana kɔnɔ, o ni Syrie jamana kɔnɔ. Donc Iran fɛnɛ ko Iran strike back with the US and kill three Americans. Donc o kunu, Irakien, Iran fɛnɛ ye bombe ci, i y'a faamu, missile ci Américain ka base min bɛ Irak, ka mɔgɔninfin saba faga. Ah ouais. Oui. Les Iraniens ont tué trois militaires américains hier en Irak comme réciprocité. Donc, au kelen, Joe Biden kumana, Biden also asked to strike back ASAP. Donc, bi, Biden kumana Amérique, palais kɔnɔna la. Biden ko k'u k'u ta sara. Biden ko ko militaire kana ni option ye, u bɛ se k'u ta sara cogo min na Iraniens na. Donc les Iraniens ont tué hier trois militaires américains comme vengeance. Après que Amérique kelen k'u ka jama, u ka base militaire gosi et pendant 24 heures, u ye bombe naani de bila u ka base militaire kɔnɔ Syrie jamana kɔnɔna la. O kɔfɛ tuguni, u tila k'u ka u ka u ka base militaire min bɛ Irak, k'o fana gosi. Donc Iran y'a ta sara, Irak américain ka base min bɛ Irak, Iran y'a ta sara ka bombe gosi, ka américain gosi, ka américain militaire 3 k'o faga. Donc bi Amérique président kumana, a y'i kanto k'a ka général ka bɔ ni solution ye, solution min n'u bɛ se k'u venger cogo min na. L'heure est grave, hein. L'heure est très très grave. Donc en b'o la heure min na, un pas de plus vers la guerre en mer Rouge. Donc en b'o la heure min na, Houthis bɛ ka américains datugulan cu kɔnɔ côté sugu bɛɛ la. Donc o datugulan mun bɛ ka cu américains kɔnɔ côté sugu bɛɛ la, Joe Biden taara bɛ mun ko la. Donc Joe Biden ye a fɔ, Biden envisage des frappes militaires directes contre les sites Houthis au Yémen pour éviter le coût de 2 millions de dollars par tir pour abattre les drones d'attaque du groupe rebelle dans le but de protéger les routes commerciales à travers la mer Rouge. Donc Joe Biden ko, Biden ko ko ka ko fɛɛrɛ dɔw labɛn, ko ka militaire fɛɛrɛ dɔw labɛn, vraiment mun bɛ se ka kɛ ka se ka Houthis bombarder. Ko n'o tɛ, option min b'ale bolo, o bɛ bɛn miliyɔn 2 de ma, a bɛ kɛlɛ bombe kelen o kelen bɛ ci. Donc ko y'a ka dernière option ye, n'o ye ka drone kɛ ka Houthis attaquer. Donc vraiment an bɛ kuma la heure min na, le dos des États-Unis est au mur quand ça vient des Houthis. L'heure est très grave, mes chers compatriotes. L'heure est très très grave. Nin ye break news ba de ye, an bɛ kuma la heure min na. Donc vraiment, c'est-à-dire n'i nana lajɛ, c'est-à-dire la guerre entre les États-Unis et l'Iran qui est en train de se passer, et comment dirais-je, en Irak et en Syrie, c'est qui est très grave. Et a b'a dɔn fɛnɛ, Iran ko a bɛ Israël attaqué parce que américains y'u attaqué min kɛ Syrie jamana kɔnɔna la. Iran ko k'a bɛ réciprocité kɛ, mais u ye américains kɔni u y'olu jaabi déjà. Ouais. U y'olu jaabi ka ban yɛrɛ. Donc 4 bombardements en 24 heures contre les bases iraniennes, c'est ce que l'Amérique a fait. Donc, au réciprocité, Iran a fait la même chose aux bases américaines en Irak. Donc, les Américains, ça va faire. Donc, Joe Biden est en pleine colère. Donc, l'Amérique est attaquée sur la mer Rouge. En même temps, l'Amérique est attaquée au front et en Syrie par Iran. En même temps, l'Amérique est attaquée en Irak par Iran. Donc, on a guerre qui est la guerre qui est là. Donc, on a guerre qui on a guerre qui Israël. Donc, l'heure est grave. Auquel sisan américains ka ministre de défense kumana, Lloyd Austin, les forces américaines ont mené des frappes nécessaires et proportionnées contre 3 installations utilisées par les Hezbollah, par les Hezbollah iraniens et les groupes affiliés en Irak. Donc, les Américains et ministre de défense Austin n'ale kumakan ye, il a confirmé que k'olu ye bombe gosi et Hezbollah olu ka base militaire min bɛ yen, n'o ye iraniyɛnw ta ye en un mot, parce que u ko ko Hezbollah ye Iran ye. En même temps, u ye groupe dɔw fana gosi tuguni, n'o fana ye Iran ta ye. Donc l'Amérique ni Iran ka guerre, c'est déjà commencé. An bɛ Ala deli, an bɛ Ala deli, Ala ka ji kɛ a fura ye. An b'o la heure min na, Joe Biden fana kumana dɛ, a filɛ nin ye. Joe Biden fana kumana, n y'a fɔ aw ɲɛna, Amérique président y'i kanto, Biden ordonne au Pentagone et à ses principaux conseillers à la sécurité nationale de préparer des options de réponse. Voilà. Pour donner des réponses. Donc, i t'a dɔn n'a bɛ se ka kɛ su in na, i t'a dɔn n'a bɛ se ka kɛ sini, mais américains ko président de ye nin fɔ bi journal parler la, ko vraiment k'u k'u ta sara. Donc l'heure est très très grave. L'heure est très très grave. C'est-à-dire nin ye guerre kura de daminɛtɔla ye, mɔgɔ t'a dɔn a bɛ jɔyɔrɔ min na quoi. An bɛ Ala deli, Ala ka ji k'a fura ye. Sinon nin guerre in nin daminɛra dɛ. Nin daminɛra, mɔgɔ t'a danyɔrɔ dɔn. N bɛ sa o ma sa Ala kala, A bɛ na nin minɛ k'a faron ka nkalonbɔ dante da, maximum de partage. Vous allez voir l'Iran, puisque deux opérations distinctes ont été menées contre les intérêts du pays. L'une d'Israël, d'abord, qui a tué un chef des gardiens de la Révolution, et puis l'autre en Irak, avec plusieurs frappes contre des sites pro-iraniens par les Américains, cette fois-ci. Le régime des ayatollahs est accusé, vous le savez, de tirer les ficelles dans cette région, Gaza bien sûr, mais aussi le Yémen, ou encore les attaques contre les bases américaines en Irak. On en parle après les indispensables de Justine Fraissinet. Bonsoir Justine. Bonsoir Emmanuel, bonsoir à tous. Alors, l'Iran accuse l'armée israélienne d'une frappe contre ses intérêts en Syrie. Oui, c'est une information de l'agence de presse officielle iranienne IRNA. Sur cette vidéo, un panache de fumée, vous allez le voir, s'élève dans le ciel de Damas. On est précisément dans le quartier de Saïda Zeynab, au sud de la capitale syrienne. Et c'est là que sont implantées les milices financées par l'Iran et qui soutiennent le régime de Bachar el-Assad. Il y a également d'ailleurs à cet endroit des membres du Hezbollah. Trois missiles auraient frappé cette base et Téhéran affirme qu'ils sont israéliens. Et ce qui rend furieux le régime des Mollahs, c'est qu'un de ses hauts responsables a été tué dans cette frappe. Il s'agit de Seyed Razi Moussavi. C'était un des généraux des gardiens de la Révolution, l'armée idéologique de l'Iran. Il est présenté par Téhéran comme l'un des conseillers les plus expérimentés des gardiens. Principal intermédiaire entre Téhéran et Damas, responsable de la logistique et du financement des milices pro-iraniennes, c'est-à-dire de l'ensemble des mouvements anti-israéliens dans la région. Moussavi, c'est le commandant le plus important des gardiens de la Révolution à être tué hors d'Iran depuis le général Qassem Soleimani, tué, souvenez-vous, dans un raid américain en Irak en janvier 2020. Les deux hommes sont d'ailleurs côte à côte sur cette photo. Voilà. Et ici, Moussavi. Donc Moussa tɛ mɔgɔ gansan ye dɛ, an ɲɛ b'a nin président la tan. Donc américains ye nin faga et avec l'aide de Iran, ah, avec l'aide de Israël. Donc il y aura des répercussions, il y aura dès qu'on pay back, c'est-à-dire i b'u ta sara. Donc nin ye guerre front wɛrɛ de dayɛlɛntɔla ye, an t'a dɔn nin bɛ jɔ yɔrɔ min na. Donc l'heure est très très grave. Américains ni Iraniens bɛ ka ɲɔgɔn bɛlɛn a mɛnna. I b'a dɔn ko, c'est-à-dire ko digida ye dɛnɛ ye. Je crois que nin ko in bɛ ka se o niveau de ma. U mɛna ka ɲɔgɔn bɛlɛn, u mɛna ka ɲɔgɔn éviter, mais Amérique président yɛrɛ ko ko ka tasara bere ko k'a dayɛlɛ. Iran fɛnɛ ko k'u bɛna Ira k'u bɛna Israël, k'u bɛ Israël attaquer. Donc an ɲɛ bɛ Israël président fɛnɛ kumakan na ko guerre in ko a tɛ dabila ko f'u ka Gaza bɛɛ minɛ. Voilà. Parce que i b'a dɔn, d'après mes amis chrétiens, u kɛlen bɛ k'a fɔ ko a bɛ Bible kɔnɔna la, ne m'a kalan. Ni cɛkɔrɔba dɔ de tun bɛ kuma la bi, n bɔlen, n tilalen n ka so fɔlɔ la, n bɔlen ka taa butigi la, ko a bɛ Bible kɔnɔna la ko Israël bɛna Gaza bɛɛ minɛ. Donc o bɛɛ bɛ k'i ta fɔ i ka version na, mais a kɔni yiralen bɛ k'a fɔ Israël ko k'a tɛ guerre in dabila ko fo Gaza bɛɛ ka k'a ta ye. Il veut la terre de Gaza à tout coup. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka ji k'a fura ye. An ka bɔ yen, an ka da don diɲɛ nouvelle wɛrɛw la le plus vite possible. Nin yɔrɔ in na, n bɛ bɔ yen, n bɛ taga n'aw ye l'Angleterre. Angleterre envoie un navire de guerre à Venezuela. Ouais. Angleterre ye mun de kɛ? U taara ni navire de guerre de Venezuela jamana kɔnɔna la. I b'i yɛrɛ ɲininka kun jumɛn de la Angleterre, a ka jamana tɛ Venezuela ye, a bɛ na ni navire de guerre ye Venezuela? Sur quelle base? Sur quel intérêt? Qu'est-ce qui pousse les Anglais de faire ça? Est-ce que Venezuela y'u ka jamana ye? Non, Venezuela t'u ka jamana ye. Mais qu'est-ce qui se passe? L'Angleterre a des intérêts très stratégiques. Dugu min bɛ Venezuela kɛrɛfɛ, i ye faamu, n'a bɛ f'o ma ko Guyana. Donc Guyana kɛrɛfɛla la, duguni dɔ de bɛ yen, île de don. Diɲɛ nafolo bɛɛ bɛ dugu in jukɔrɔ. I ye faamu? C'est-à-dire n'i ye tubabuw nalen mɔgɔw ka jamana kɔnɔ dɔrɔn, tout est basé sur l'argent. U bɛna mɔgɔw de tɔɔrɔ dɔrɔn, i ye faamu, ka na mɔgɔw ka jamana nafolo nɔfɛ. C'est-à-dire ninnu ye diɲɛ sɔrɔ cogo kelen min na, u bɛ k'o de kɛ quoi. C'est-à-dire fɔlɔfɔlɔ, u ye diɲɛ munumunu munumunu ka diɲɛ sogiba taama, u ye diɲɛ sɔrɔ o la, u y'o bɛɛ ta k'o dari o dasu kɔnɔ yen down. O banna sisan, f'u ka na tuguni ka mɔgɔw ka jamana occuper. Donc n'i m'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɔrɔn, n'i y'i ta kɛ procrastination ye dɔrɔn, tubabu bɛna don i ka nin basa bɔrɔ ye. Ne ye article dɔ kalan Amérique kɔsana, n y'a da maga la o ye. N k'aw ma, n ko mun bɛ ka kɛ Gaza, n ko ça va être de normal. Nin article sophistiqué ba de ye. A bɛna ni ne bɛna kɛ kɛlɛ kura ye diɲɛ kɔnɔ ka taga mɔgɔw ka dugu minnu la jagoya. Donc ni m'i préparé dɔrɔn, i ka dugu bɛ minɛ la. Wallahi, tubabuw bɛn'o de kɛ, je vous jure, je vous jure. Il y aura trois catégories dans ce monde dans peu de temps. A kɔni y'a ye, papu filɛ nin ye ka zaya ɲamaruya. A fɔra ko fanga bɛna don o mɔgɔw fɛnɛ la diɲɛ in kɔnɔ yan. Ni mɔgɔ min yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, o tɛna kɛ kojugu yɛrɛ ye. Bɔn, o jama de bɛna kɛ diɲɛ nafolotigibaw de ye. Azubilahi mina shaitan rajim. Donc komi musurukuw don, kafiriw don déjà, ka taa mɔgɔw ka jamana dugukolo minɛ la, a tɛ foyi k'u la. Donc o bɛna kɛ fɛn normal de ye. Mais a tɛna jamana minnu sɔrɔ, jamana minnu ko k'u b'a préparer yan ka se, c'est des réalités, hein. Ninnu ye réalité baw de ye, ninnu ye recherche baw de bɛ ninnu kɔfɛ. Donc l'Angleterre a envoyé un navire de guerre à Venezuela pour protéger ses intérêts. Yɔrɔ min tɔgɔ ko Guana, dugudennin dɔ bɛ yen, i ye faamu, diɲɛ nafolo bɛɛ bɛ yen. U taara yen de k'u y'a faamu ka taga ko parce que olu tɛ fɛ Venezuela ka o dugu attaquer. Qu'est-ce que l'Angleterre a à voir avec Venezuela? Bon, an dun bɛ kuma la yɛrɛ min na, fantanyaba de bɛ Venezuela et économique crisis de bɛ Venezuela. Donc Trent was se rendre au Guyana, notre allié régional et partenaire dans le cadre du Commonwealth ce mois-ci pour une série d'engagements pour une série d'engagements dans la région. Donc an ɲɛ b'a la, nin yɔrɔ in tɔgɔ ko Guyana. N bɛna map yira aw la. Yɔrɔnin dɔ de bɛ yen, a yɔrɔ tɔgɔ ko Essequibo, Essequibo. Donc Essequibo, diɲɛ nafolo bɛɛ de bɛ Essequibo, i ye faamu. Nin yɔrɔ in, jamaw, sanu, ci i bɛ, c'est à dire i hakili bɛ diɲɛ ressource fɛn fɛn la, a bɛɛ de bɛ yen. Donc Angleterre filɛ nin ye ka t'i coro yen de ko walasa ko Venezuela kana fɔ k'u bɛ olu attaquer, ko parce que k'o ye pays de Commonwealth ye, seul pays anglophone en Amérique du Sud, parce que ko o duguni na k'olu bɛ anglais fɔ quoi. Donc de ce fait k'olu bɛ anglais fɔ, donc Angleterre ko k'olu bɛna olu protéger, ko o dɔrɔn de ye jamana ye Amérique du Sud la mun bɛ anglais fɔ. Donc et ils sont et se sent et ils se sent obligés k'olu protéger. Donc u ye navire de guerre de bila ka taga, alors que u ma to kama dɛ, u taar'u ka nafolo de kama. N ko tubabu b'anw kɛ naloma de. Tubabu bi m'u bila a la dɛ, bi m'u bila dɛ. Ah, un navire de guerre dans des eaux à délimiter et donc et l'engagement en faveur du bon voisinage et de la coexistence pacifique. U ye anglais ɲininka ko mun de la u ye navire de guerre bila ka taga Venezuela ka dugu min tilemenen don, parce que Venezuela ko k'o dugu y'ale ta de ye. Anglais ko ko non, ko u ta tɛ, ko donc k'olu ye navire de guerre bila ka taga ko parce que ko c'est du bon voisinage, k'olu ye sigiɲɔgɔn ɲumanw de ye, i ye faamuya. En même temps ko coexistence, c'est à dire k'olu ye sigiɲɔgɔn ɲumanw ye, olu bɛ ɲɔgɔn ka sigi la a mɛnna, olu bɛ anglais fɔ. Donc et ils se sent obligé ka na olu protéger. Et regarde, ça ça n'a même pas de sens. U filɛ ne ka bateau belebeleba de bila ka na. N ka cɛ, Venezuela président tɔrɔ bɛ fɛn fɛn kɛ nin heure in na, i faamu. U ye bateau bila ka taga, bateau tɔgɔ ko HMS Trent P224, bateau belebeleba, navire de guerre. N ka cɛ, Venezuela datugulan bɛ ka to a kɔnɔ. Il sera obligé ka Poutine wele o, i ye faamuya. Patrouilleur britannique, bateau in janya c'est de 90 mètres, 60 personnels au bord, mɔgɔninfin 65 de bɛ bateau in kɔnɔ, i ye faamu. Est mise en service en 2020. U ye bateau in bila service la en 2020. Donc u taalen filɛ ka t'o de bila Venezuela e ka dugu, dugu min ni Venezuela kelen bɛ k'a fɔ k'ale ta don, n'o tɔgɔ ko Guyana. Guyana mara la, hilinin dɔ bɛ yen, a bɛ f'o ma ko Essequibo. Donc o diɲɛ nafolo sugu bɛ yen. Venezuelakaw filɛ nin ye, anglais nalen filɛ nin ye k'u datugu cu kɔnɔ, u t'a dɔn u bɛ fɛn kɛ. Ils seront obligés d'aller au secours de Poutine. Donc n bɛ sa o ma se ala kala, n b'o fana k'a la, a k'o faro a ka nkalonbɔ dante da à l'heure des infos pertinents. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Bonsoir Hugo. Bonsoir. Le Royaume-Uni envoie un navire militaire au large du Guyana. Est-ce qu'il faut y voir un début de tension en Amérique du Sud? Eh bien, ce navire de guerre, le voici, c'est le HMS Trent. On le voit sur ces images de la Navy britannique. Il est en mission, il patrouille au large des côtes ouest-africaines. Alors, ce patrouilleur, il fait 90 mètres de long, il peut accueillir jusqu'à 65 soldats à son bord. Il a été mis en service en août 2020. C'est donc un des plus modernes de la Navy britannique. Alors jusqu'ici, le HMS Trent était en mission au large des côtes caribéennes pour contrôler le trafic de drogue, mais ça, c'était jusqu'à hier, parce que le ministère de la Défense britannique annonce ceci: le HMS Trent va se rendre au Guyana, notre allié régional et partenaire dans le cadre du Commonwealth, ce mois-ci, pour une série d'engagements dans la région. En d'autres mots, Emmanuel, les Britanniques déploient un navire de guerre pour assister un allié et surveiller ses côtes. Et pourquoi les Britanniques soutiennent le Guyana? Eh bien, la tension est extrême dans cette région du monde. Le Venezuela revendique cette partie du Guyana qui s'appelle l'Essequibo et qui est extrêmement riche. En tout cas, son sous-sol est extrêmement riche. Début décembre, Nicolas Maduro, le président du Venezuela, a même initié ou proposé un référendum pour annexer unilatéralement cette région du Guyana qui pourtant lui appartient officiellement. Sauf que, eh bien, le Guyana a des accords avec le Royaume-Uni. Déjà, c'est un pays du Commonwealth. Ensuite, c'est le seul pays anglophone en Amérique du Sud, ça compte. Et on trouve dans sa capitale, Georgetown, une chambre de commerce britannique. Et on peut le voir aussi sur l'image. Donc aw yɛrɛ nin yan, c'est à dire yɔrɔ in ye Guyana a Venezuela ta de don quoi, u ta de don. U bɛna référendum yɛrɛ k'a la k'a ko finaliser ka ban. Donc dugudenni olu kɛlen bɛ ka accord de signer u ni Angleterre ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ. Bien vrai que accord b'u ni ɲɔgɔn cɛ, mais dugudenni ta tɛ dugudenni ye, dugudenni ye Venezuela ta de ye. Ɔ nin ye Angleterre de ye tan ka bateau, navire de guerre bɔ ko parce que ko olu b'u ka kan fɔ ko accord bɛ o hiliw ni ɲɔgɔn cɛ. Foyi tɛ, nafolo. Donc ni nafolo b'i ka jamana kɔnɔ, n'i ma ko sugu bɛɛ kɛ ka nucléaire puissance ɲini, e kɔni k'a sɛbɛn don min na u bɛ e datugulan ci kɔnɔ don min na, e b'o sɛbɛn dɔrɔn de, u t'i to yen dɛ. Ils vont venir vers toi de gré ou de force. E k'a lajɛ kɛ Iran bientôt va être nucléaire puissance. Et regarde comment ils sont en train de d'emmerder Iran. Ni nucléaire t'i bolo dɔrɔn, i bɛ tɔɔrɔ, mais ni nuku b'i bolo dɔrɔn, mɔgɔ si t'i tɔɔrɔ. Donc adamadenw ka nuku ɲini, c'est une obligation nécessaire pour survivre à l'ère dont nous sommes. Ni nuku t'i bolo dɔrɔn, u bɛ n'i emmerder k'i datugulan ci kɔnɔ, i tɛ se ka foyi kɛ. Hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile. Ni nuku kɔni t'e bolo, ayi, toi, tu seras emmerdé jusqu'à abu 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 abu. Non, ni nuku t'i bolo dɔrɔn, u b'i datugulan yɔgɔyɔgɔ, mais ni nuku b'i bolo, u b'i to yen. Donc vraiment, an bɛ kuma la heure min na, Venezuela ila fɛnɛ datugulan cilen filɛ a kɔnɔ. U bɛna n'u ka nafolo fitinin min b'u bolo, u kan ka se ka hili min ta k'a exploiter ni sanu ni jama ni fɛnw bɛ yen, masa min ye Ala ye, u filɛ nin ye tuguni k'u bɛna u datugulan cɔ u kɔnɔ o yɔrɔ la. An bɛ bɔ yen, an bɛ taga Russie la. A yiralen bɛ k'a fɔ Poutine frappe à l'ouest et défie l'OTAN, ko Poutine bɛ bugɔli kɛ l'ouest la ka sɔrɔ ka OTAN datugulan cɔ a kɔnɔ. Poutine kɔni, i m'a ye sisan, u ɲinalen bɛ Poutine kɔ, u kɛlen bɛ ka Poutine bɔ topic la parce que Ala kɛlen bɛ ka doni sigi u kun, doni kɛlen bɛ k'u kan u kan halaki, k'u kan yɔgɔyɔgɔ. Poutine t'u ka problème ye tuguni. An bɛ kuma la heure Où allons-nous aider les Ukrainiens? Si Volodymyr Zelensky a vraiment la Crimée en objectif, est-ce qu'on ira jusque-là? Jusque-là, c'est-à-dire? Jusqu'en Crimée. Parce que, mais de toute façon, nous ne sommes pas en Ukraine. Nous fournissons des armes et toute l'assistance. Est-ce qu'on lui donnera les armes par nécessaires pour la Crimée? Je ne sais pas. Jusqu'à présent, les Américains ont hésité, comme l'a dit Ulysse tout à l'heure. C'est la raison pour laquelle il n'y a pas de zone d'exclusion aérienne non plus. Parce que, et en tout cas, le président de la République le répète régulièrement, nous ne sommes pas en guerre avec la Russie. Donc nous aidons l'Ukraine à se défendre. Et évidemment, la Crimée a été annexée illégalement. Mais évidemment, c'est de plus longue portée, c'est beaucoup plus difficile. On voit les conséquences aujourd'hui d'une. Bon, i bɛ sigi ka nin kuma sugu lamɛn, étant un intellectuel, i b'i yɛrɛ ɲininka. Farafinw bɛ nin bɛɛ lajɛ, u filɛ ka muso ɲininka dɔrɔn de ko aw bɛ guerre la Russie la fɛ. U ko non, k'olu tɛ guerre la, ko e ne font que aider. Aider quelqu'un qui est en guerre, c'est d'être en guerre avec la personne. Donc tubabu bɛ ka nin kɛ bɛɛ ɲɛna, mais o bɛɛ de bɛ tila ka farafindugu ye u se ka u nin di Ala ma ka dɔn k'a fɔ ko jɔn bɛ sa ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka farafinna jɔ, u tɛ se k'a kɛ. Et regarde comment on peut même pas avoir la dignité nécessaire de se dire que malgré leurs aides à Ukraine, Ukraine ka dugu bɛɛ bɛ ka minɛ a la. Ils comptent à gagner la guerre. Muso y'a ɲininka o la ko comment vous comptez de gagner cette guerre? Elle ne peut pas répondre. Il n'y a pas de l'objectif. Il n'y a pas d'alternative. Allez, courant sini, yo dugu wɛrɛ minɛ Ukraine na. Kɛlɛ kɛra t'u bolo, foyi t'u. U t'u sigi télé la. Cɛ ka dugu bɛɛ bɛ ka minɛ la a sigilen. Jamanadenw t'a dɔn u bɛ fɛn fɛn kɛ. Vous voyez? Donc l'heure est très très grave. Ne bolo nin bɛɛ ye leçon de ye anw maliyɛnw ma. An bɛ se ka leçon min ta nin kɔnɔna la. I y'a faamuya? Nin bɛɛ ye dusukolo de ye farafinw ma. Surtout nin dugu saba, Mali, Burkina Faso et le Niger. Je crois que c'est très très important. An ka se ka ninnu ta ka ninnu k'an ka leçon ye, an ka se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la, an kana an ka temps perdu. I n'a fɔ Assimi Goïta y'a fɔ cogo min na, ni an son excellence, na an tora nin cogo la, u bɛna essayer ka na an datugulan tu an kɔnɔ, an sigilen, an tɛ se ka sɔn o ma cogo si la. Donc voilà la raison pour laquelle a bɛ kɛ bɛɛ kɔnɔ ko Mali bɛ ka essayer ka ko kɛ mɔgɔw la. Mali tɛ ka foyi kɛ mɔgɔw la. Mali sait que le Mali a compris que aucun pays riche n'a intérêt que nous on se libre. Jamana foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka intérêt ye an ka se k'an yɛrɛ ta. A tɛ yen. Donc o de la n bɛ ka kuma très très intelligemment quand ça vient de l'affaire du Maroc. Je n'ai rien contre les Marocains, mais l'histoire est votre meilleur professeur. Voilà, mɔgɔninfin i ka histoire kalanbaga t'i la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ o kan. I faamuya? Il faut référer à votre histoire. Parce que masa min Ala ye, arabu ye siya de ye, siya min tɛ kɛ farafin fɛ, a ma deli ka kɛ farafin fɛ, a tɛna kɛ farafin fɛ. Ça c'est une réalité fact. That's c'est facto briso. Foyi se k'o bali. Donc on doit faire tout pour amener Doumbouya sur la table, de gré ou de force. Amener Doumbouya sur la table, c'est inévitable. C'est basé sur l'histoire historique de notre continent. Donc maintenant, en même temps, anw maliyɛnw, an ka bɔ dimanche ba la. N'i y'a ye Algérie bɛ ka nin bɛɛ kɛ anw na, bɔn kun kan, bɔn sen kan, bɔn kun kan, bɔn sen kan, halisa anw tɛ ka kɛlɛ fesser avec nos valeurs comme il le faut. I faamuya? On doit vraiment montrer au monde que, c'est-à-dire anw ye décision de ta quoi, ni n'anw tacogo ye quoi, an ka bɔ géopolitique ba in ni comment ça se passe, ni nin s'emballe de nous. Anw ɲɛ bɛ Angleterre filɛ nin ka mun kɛ ni Venezuela, aw bɛɛ y'a ye, ça n'a même pas de sens. Olu t'u sara mɔgɔ si la, u tɛ mɔgɔ si ka da kungo, u t'u sara mɔgɔ la, u tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye ka ka taa navire de guerre bila nin dugu fitinin in kɔnɔna la. Boum, mɔgɔ Venezuela président yɛrɛ t'a dɔn o bɛ ka na kun min kama, ko accord dɔ bɛ o dugu fitinin ni olu cɛ. Hil dugu fitinin, mais sanu ni jama ni pétrole ni diɲɛ fɛn bɛ yen. Venezuela dun ka économie tiɲɛnen don, nin y'u jigi laban de ye. Dɔ bɛ mun kalama, guerre bɛ wuli sisan u fɛnɛ ni Venezuela ni ɲɔgɔn cɛ. Ninnu bɛɛ leçon baw de ye an bɛ se ka minnu lajɛ, c'est à dire an ka yira diɲɛ bɛɛ la tagacogo min b'anw na quoi, dorénavant quoi. I y'a faamuya? Hali bamanankan fɔ min filɛ nin k'o don ba la, on doit le faire. C'est à dire n'a ma ɲa an ko de ko à bas la France et c'est à dire notre souveraineté pure, an k'o kɛ quoi, an k'a kɛ quoi, an ka bɔ nin, an ka bɔ procrastination ninnu na sɛbɛ yɛrɛ la. On doit fesser notre destin. Mɔgɔ si tɛna an dɛmɛ yan, et je sais que vous le savez ça déjà, mais la répétition elle est pédagogique. Mɔgɔ si tɛna an dɛmɛ, c'est à dire an ka bɔ kɛlɛkɛlɛba ninnu ni fɛn ninnu na, jɔn ye nin kan na, jɔn ye nin kan na, an ka bɔ o bɛɛ la. An bɛna taga yɔrɔ min na dɛ, an k'o taba ye. Ni mɔgɔ min t'an sɔrɔ o la, i k'an sɔrɔ o la. N'i t'an sɔrɔ o la, i kana an sɔrɔ o la yɛrɛ. I ye faamuya? Donc c'est ça la réalité. Ni Mamadi se ka na tabali kan, an ka taa Togo, an ka ko sugu bɛ kɛ, an ka taa Togo, an k'o dialogue daminɛ depuis sisan. Mais an ka taga Maroc, ça doit être notre dernière option. Arabu tɛ farafin fɛ, arabu tɛna kɛ farafin fɛ, arabu ma deli ka kɛ farafin fɛ. Que cela soit très clair. I ye faamu? Donc ne balimabagaw, ni ne kun ye diɲɛ international nouvelle ye ka taga d'aw ma dugukila in na très rapidement, masha Allah. Donc ni ne kun bɛ n bolo ka d'aw ma, Ala k'an ka jamana kanda, Ala k'an ka jamana basigi. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc an b'a fɔ la k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi kalani mud kala sidikini wakri jinin mukra ja sidikin wa jahilni min nadunka sultana nasira. Alhamdulillah rabbil alamina ya jil jalali wal kiram. Alhamdulillah rabbil alamina ya kudusu ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamina ya malik al mulk ya razak ya Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.